Muso TV jabarani lajɛbaw aw ni su n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko aw dansɔgɔ ani ko Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafina kɔnɔ farajɛla kɔnɔ maa o maa ni e de ɲɛ b'an na nin waati la an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko aw dansɔgɔ aw ni ko waati min ni a taara ka kalifa donsow la a waati a dafara coyi an ka donsobaw u y'an bila ka na ci min na ni ka na an ka donsow ka na olu baro a waati a dafara n y'a fɔ aw ye cogo min an ye wele bila belebele min ma u k'a ma ko Jawoyi Tarawele Jawoyi Tarawele yɛrɛ ale ye jɔn ye i k'a dɔn Jawoyi Tarawele donso belebele don anw fɛ jamana in kɔnɔ yan farafina kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye dankɔrɔba in ko dɔn dankɔrɔba i k'a dɔn fonctionnaire tun don fonctionnaire min tun don i k'a dɔn a tun bɛ terrain gare ni an b'a fɔ an ka todunkan na ko terrain gare i k'a dɔn dankɔrɔba in a tun bɛ baara kɛ de fo ka taa se a ka baara ɲɔngiri kuma ma ye waati min na a yɛrɛ ta fo ka na se an bɛ waati min na i ko sisan o tɛmɛlen kɔfɛ a nana a yɛrɛ bila donsow ka bolo kan kabini a ye fɛn kelen min ni a y'a kanu diɲɛso sigi in kɔnɔna la i k'a dɔn o y'an ka donso olu ka ca kɔnɔna ye i k'a dɔn depuis waati min na ni a donna donsow ka baara kɔnɔna la ka na se don min ma i ko sisan i k'a dɔn a ye jɔyɔrɔ caman fa donsow ka bunako kan jɛkulu o jɛkulu i k'a dɔn ani jɛrɛ o jɛrɛ n'a kalifara donsow la jamana in kɔnɔ yan Jawoyi Tarawele i k'a dɔn i b'a jɔyɔrɔ ni a sen nɔ a n'a bolo nɔ a n'a hakilina a n'a miirinaw i bɛ olu ye a kɛnɛ kɔnɔ o tɛmɛlen kɔfɛ fana i k'a dɔn jamana ɲɛmaayaso i k'a dɔn u ye jɔnjɔn belebelew ta n'a bɛ fɔ o ma ko médaille o jɔnjɔn fila o dan b'a disi la diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la nin waati in na i ko sisan o tɛmɛlen kɔfɛ fana ka tila k'a jira aw la k'a fɔ jɛkulu belebele dɔ bɛ anw fɛ yan jɛkulu in n'a bɛ fɔ a ma ko ANECMA i k'a dɔn don min tɔgɔ ye ko bi ANECMA fana kabini a bɛ créé waati min na fo ka n'a bila sisan na an bɛ se k'a fɔ a père fondateur dɔ don ka n'a bila don min tɔgɔ ye ko bi i k'a dɔn o jɛkulu in fana a b'o kɔnɔna la o secrétaire général ya o kalifalen b'a la kabini waati jan fo ka na se don min tɔgɔ ye ko bi an bɛ waati min kɔnɔna la o Jawoyi Tarawele an y'a wele ka na donsoya bunakun kan i k'a dɔn a ka na an ni ale ka ɲɔgɔn baro Jawoyi yɛrɛ bɛ n'a fɔ ale Jawoyi yɛrɛ ye jɔn ye ale bɔra jɔn na ale bɔra min an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baro tɔ ye aw dansɔgɔ ani ko an ba namu karamɔgɔ Jawoyi karamɔgɔ Madan Ture a diyara n ye a ye hakilina min sɔrɔ nin ye ka an wele ko donso kɔnɔ k'a ka baro kɛ a diyara donso bɛɛ ye dansɔgɔ sani ka taa yɔrɔ jan an tɛ kelenna baara kɛ siga t'a la i ye lettre nin ci waati min na n ko an y'a yira ne kelen tɛ na namu ne mɔgɔ bɛ na dansɔgɔ ala y'a kɛ ne ni mɔgɔ bɛ sera ka yan sɔrɔ o ye Kɔngani Bala ye dansɔgɔ Bala Keyita maa dogolen bɛɛ tɛ y'o mɛn namu awa n'o bɔra yen Mamadu Tɛmɛne bɛ yan dansɔgɔ ka tɛmini bonya bɛ yan namu bon Tɛmɛne fana bɛ yan n'o ye Jigiya Bulo ɲɛmɔgɔ a bɛ ye yan o fana y'an dɔ ye namu nin ye an den ye Namu. o y'an wuli boli ka n'an ye dansɔgɔ Zumana Tarawele ka dansɔgɔ an nara namu n bɛ foli kɛ arajo tigi ye ka segin ka foli k'a ye namu ka barika da k'a ye namu ka barika da kɛ jamana ye ka barika da kɛ e yɛrɛ ye ala ka jamana kolo suma ami ami ala ka jamana kolo suma ami an bɛ fɛn min ɲini ala k'o d'an ma amina ya an bɛ siran min ɲɛ ami ala k'an kisi o ma ami ami ala k'an kan bɛn ami ala k'an kan bɛn ami ami awa ne Jawoyi Tarawele ne wolola 1938 ne fa tɔgɔ ye Zumana Tarawele namu n ba tɔgɔ Kɛmɛsɛ Jakite ne fa ye nɛgɛlaka ye mais ne wolola Bamakɔ yan Bamakɔ yɔrɔ min bɛ Lafiyabugu fɛ communicatif fɛ ko Dogoduma ne wolola yen mais ne fa ye nɛgɛlaka ye a barika la awa ne ye donsoya ye n mɔkɛ la o t'i donso ye dansɔgɔ n fa t'i donso ye ne karamɔgɔ bɛnna o ye ne fa ye dansɔgɔ n'o tɛ k'a fɔ ne bɛ se ka taa se mɔgɔ ma bonya ma mais k'a fɔ ni Jawoyi karamɔgɔ karisa ye Mali b'a tɛ yen siga t'a la namu o ye n'a tiɲɛ tun bɛ yen namu dɔ tun b'a fɔ ko a bɛ ko min na ko ne a tigi de ye ne ye ou bien a bɛ ko ne de y'a d'a ma mais ne y'a sɔrɔ n fa de fɛ Namu. ani mɔkɛ Siga t'a la. ne ma sɔrɔ maa fɛ dɛ dansɔgɔ o ye ala ka baara ye a barika la o tɛ ne yɛrɛ nɔ ye dansɔgɔ Jawoyi masaw ka ko don ko ne ka ko tɛ se tɛ ne dabali tɛ ne jɔn jurumitɔ de ye komi donso tɔw cogo dansɔgɔ awa n bɛ se ka min f'i ye Namu. o kɔni ye nin ye o ye tiɲɛ n sigilen bɛ Dogoduma n ka du bɛ Lafiyabugu Tabarikala. dɔ bɛ Dogoduma dansɔgɔ awa ala sin sago Namu. ne tɔgɔ Jawoyi Tarawele dansɔgɔ karamɔgɔ Jawoyi o tɛmɛlen kɔfɛ n tun bɛ fɛ k'i ɲininka donsoya ale jɔyɔrɔ ye jumɛn de an ka société kɔnɔna la donso yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye i ye kuma min fɔ nin ye Namu. i ye kuma ba de fɔ Madan Ture kabini ala y'a diɲɛ da ala ye donsoya ni diɲɛ donsoya de dara kabako kabini an mɔkɛw a n'olu ta mɔkɛw dugu o dugu n'a sigira dugu 100 o dugu 100 i b'a sɔrɔ dugu 70 ou bien 90 donso de y'a sigi kabako wa marifa de b'a sigi dɛ namu ni marifa t'i bolo tɛ sigi dɛ skei yɔrɔ n'a fɔra ko jinɛjugu bɛ yen donsokɛ bɛ taa tu tigɛ k'i sigi yen i bɛ dugu o dugu bɛ burusi kɔnɔ n'a fɔ ko bugu o b'a sɔrɔ donso de y'a sigi kabako o donso bugu de bɛ kɛ dugu ye donsoya dɔwɛrɛ bɛ hadamadenya kɔnɔ dɛ namu n'i ye Mali lajɛ ali Mali ka bon skei
ka daminɛ Kaye ka taa bila fo Kidali jamana ba don cercle 49 b'a kɔnɔ Mali kɔnɔ Naam commune 773 b'a kɔnɔ mais gouvernement yɛrɛ bolo cercle ninnu na Naam gardiw de bɛ yen a cayalen garde cɛ 5 cɛ 10 ye skii région ninnu na sɔrɔsiw bɛ yen gendarmew bɛ yen gardiw bɛ yen policiw bɛ yen mais commune ninnu na police tɛ yen o commune ninnu na police tɛ yen kabako garde tɛ yen sɔrɔsi tɛ yen foyi tɛ yen donsow de bɛ yen skii ni tiɲɛ Naam kojugu o kojugu maa nana fara k'a bɛ tiɲɛni de kɛ dankari hadamaden la a bɛ taa fɔ dugutigi ye skii a bɛ donsokuntigi wele nin ko bɛ yen a bɛ wuli k'i dɔn danso o ɲuman ni juguman u b'o so da la donc donsoya kabako a dɔyɔrɔ bɛ an ka farafinna sosigi la Naam a kana miiri maa si la k'a fɔ ko marifa dilanlen bɛ sego kama marifa dilanra hadamaden de kama tiɲɛnikɛlaw Naamu kabako marifa dilanra tiɲɛnikɛlaw de kama madame Ture m'o f'i ye dɛ i b'a fɔ ko Jawo de y'a f'i ye marifa dilanra tiɲɛnikɛlaw de kama mɔgɔ min bɛ tiɲɛni kɛ marifa dilanra de kama tiɲɛnikɛla dilan sego kama dɛ Naam sego ko ye kɔsannako di kabako ala sigi sago barika karamɔgɔ Jawo o tɛmɛnen kɔfɛ n tun bɛ fɛ k'i ɲininka fana donsokɛ yɛrɛ jɔlen filɛ i bɛ donsokɛ dɔn cogo di ka bɔ hadamaden tɔw cɛ la madame nin diyara ne ye tɔw bɔ ɲɔgɔn na Naam donsokɛ mɔgɔ min yɛrɛ n'i ye burusi kɔnɔna kɛ hali donsokɛ taamacogo gansanni i b'a dɔn ko ni donso ye bɛɛ tɛ kɛ donso ye kabako Naam mais an bɛ don min na bi n bɛ se k'a fɔ yɛlɛma donna donsoya la burusi kɔnɔ hali bi Naam walahi donsoya bɛ yen skii namara t'a la nɔgɔ t'a la danso n'i ko min t'i kɛ a t'i kɛ n'i ko min b'i kɛ a bɛ kɛ nka n'i y'a ta k'a lajɛ an fɛ yan bi n'i taara brigade de recherche ninnu na Nsaramerela la ou bien polisi la i bɛ taa donso ka masiri kɛlen sɔrɔ u bɛ ka minɛ bandiw la ka taa kɛ u ka so masiri ye kabako donso ye wa ni tiɲɛ o tɛ donso ye skii artisanat bɛ yen Naam donsofini santa bɛ yen a kulusi bɛ yen a buloki bɛ yen a fugula bɛ yen lejaki bɛ yen marifa santa bɛ yen u b'o sago yɛrɛ masiri ka kolonkisɛ kula ko masiri ko donso o tɛ donso ye kabako Naamu i tɛ donso masirilen bada ka dugu kɔnɔ t'o ye danso wa donso bɛ dɔ ten Naamu donso ka fini bɔgɔla b'a la wɛrɛ buloki b'a la jɛma yɛrɛ b'a la Naam mais kɔrɔ b'a bɛɛ la o danso siga t'a la ni tasuma ye bin jeni Naamu k'a kɛ wɔlɔ ye ni ɲɔgɔn fini i b'o tigɛ ni i tasuma ye min jeni wɔlɔ ɲɔgɔn i bɛ se ka sogo belebeleba ma sɔrɔ kabako Naam ni samiya donna ne min ɲugujilama don i b'o ta i bɛ dugu i bɛ se ka dugu sogo la ka dankɛrɛ la ɔ fini jɛma Naam o ye i bɛ taa tulonkɛyɔrɔ dɔ ye n'i y'o don i bɛ fɛn dɔ yir'i la min b'a yira k'i donso ye pour que i kana ɲɛgi tɔɔrɔ kabako o ye ka sogo bɛ fadima ni si kɛ Naam ni tiɲɛ donso bɛ don o cogo la ni tiɲɛ n'i ye cɛ o cɛ masirili bamakɔ yan komi n'a fɔ kɔmɔ donso tɛ a fɔ Jawo y'a f'i ye o tɛ tiɲɛ ye kabako ni tiɲɛ ala sigi sago ni tiɲɛ karamɔgɔ Jawo o tɛmɛnen kɔfɛ donsoya ka di n ye n b'a fɛ ka don a la n kan ka tɛmɛ sira jumɛn de fɛ k'an gɛrɛ donsoya yɛrɛ n'i bɛ don a la mɔgɔ ti mɔgɔ don a la dɛ a bɛ ji ni de ye wa donsoya école tɛ yen kabako Naamu donsoya école tɛ yen donsoya école tɛ yen farajɛw fɛ mugu ci kalanyɔrɔ bɛ yen farajɛw fɛ n'o t'anw fɛ yan Naam mais farafinna mugu ci kalanyɔrɔ tɛ yen donsoya a bɛ diya ni ye Naamu ka marifa ta k'i bi n'i bɛ wɔlɔninw fa ka ntɔbɔninw fa ka laban ka bɔrɔ f'i b'i sennaanimafɛn fa kabako donsoya bɛ kalan ta skii n'i donna sogo kuma ko la i bɛ taa se donso karamɔgɔ dɔ ma k'a fɔ ne donsoya ka di ne ye i b'i madon a la a b'i bilasira kabako n'a y'i bilasira Naam donsoya kɔnɔ min kan ka kɛ Naam a b'a f'i ye Ni tiɲɛ. min man ka kɛ a b'a f'i ye danso siga t'a la i bɛ karamɔgɔ bɛ minɛ cogo la Naam n'a sera gunuma yɔrɔ ma fɛn dɔ bɛ yen o bɛ se k'o f'i ye bɔ n'i ye sogo fa i bɛ nin kɛ i bɛ nin kɛ i bɛ nin kɛ danso o ye gundo ye siga t'a la mais min fana f'i ye n'i ye cɛ o cɛ sigilen ye télé la ou bien radio la ka n'a fɔ k'i bɛ donsoya gundo waraka Naamu walahi donso tɛ donsoya gundo tɛ waraka bada skii ni tiɲɛ donso finman Naam ana jɛman a cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba Naamu an bɛɛ ko karamɔgɔ danso siga t'a la gundo bɛ yen Naam o tɛ se ka waraka donsoya ye gundo min ye Naamu n'i ko i y'a waraka i bɛ to a rɔ dɛ y'a mɛn nka ni maa min tɛ donso ye Naamu hali n'i y'a kɛ fɛn t'i la dɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ y'a mɛn Naam jo b'a dɔnbali de fa dɛ danso jo tɛ maa min da t'o fa dɛ
ala sigi sɔn non e karamɔgɔ tɛmɛlen kɔfɛ n tun bɛna yɔrɔ dɔ fana ɲininkali k'i la donso mana taa wula kɔnɔ u bɛ kɛnɛ dɔ sigi wula kɔnɔna na a bɛ fɔ i ma ko daga daga yɛrɛ o ye fɛn sugu jumɛn ani nafa jumɛn de b'a la daga ye fɛn min ye non kungo bonyana cogo o cogo ma n'a bɛ sogo ɲini ni kelen don hali ni kelen don bi yɔrɔ dɔ ɲini k'o k'i jatigila ye a bɛ se ka kɛ yiri kɔrɔ a bɛ se ka kɛ fanfan kɔrɔ a kɔni tɛ kɛ kɛnɛjɛ kan kabako non a bɛ se ka kɛ tu dɔ kɔrɔ a bɛ se ka kɛ yiriba dɔ kɔrɔ a bɛ se ka kɛ fanfan dɔ kɔrɔ kɔrɔ jumɛn b'a la ni donso bɛɛ yen dɔn n'i taara kungo hali n'i kununa ko karisa taara kungo ko nin y'a kalo tile 10 ye k'a ma ye k'a taara min k'a taara yɔrɔ la o donso ka dagaw bɛɛ yen dɔnnen don u bɛ taa daga ninnu lajɛ i y'o daga filɛ ni ko y'a sɔrɔ a tarasi b'i ye a b'i ye kabako non nka n'i ye kungo ta i kunfɛ ten i ɲini ka go dɛ ni tiɲɛ ni tiɲɛ ni ko min ko e y'an tɔgɔma siri ne sisan non mara lasebu kana yan e ka tɔgɔma siri tɛ yan o tiɲɛ mɛ n'a fɔra k'an ɲini sigi bɛ se k'a ye a kuma ka ca daga ko kɔrɔ ni naamu da sɔrɔ karamɔgɔ tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ bɔ daga kɔnɔ an bɛ taa sogo ɲamama na wula kɔnɔ sogo jumɛn de ye sogo ɲamama ye wula kɔnɔna la mun kɔsɔn fana a bɛ fɔ ko ɲama bɛ nin sogo in na sogo naamu ɲama tɛ sogo bɛɛ la komi n'a fɔ ɲama bɛ dɔw la nka a tɛ sogo bɛɛ la tubabu bɛ sogo min faa an t'o faa u bɛ sogo n'a ku boso u bɛ dɛgɛ n'a ku boso kabako sarakaw bɛ dɛgɛ faa ka n'a ku boso naamu o tɛ kɛ yan o ye tiɲɛ mɛ anw ka farafin tile la ni i y'a ko sugu kɛ n'i ma se u ma u bɛ ko dɔ k'i la k'a fɔ ko sogo ɲama m'a fɔ ɲama tɛ sogo la dɛ u bɛ sogo ɲama fɔ cogo min na a tɛ ten dɛ da sɔrɔ ne yɛrɛ jawo ye mali faa naamu m'a fɔ mɔgɔ dɛ mali faalen mɔgɔ tɛ n bolo n tɛ mali ko ɲɛdɔn ka laban ka mali k'u ta ka da kuru la ka bese ka cɛ to ka bila n kun k'a f'u ye n y'a fa n y'a ɲama gɛn n yɛrɛ ala cɛ ma foyi k'a la parce que kan tɛ n da mɛ n'i y'a fɔ mɔgɔ tɛ s'a ma kabako i y'a sogo busu da sɔrɔ sogo buseli ka ban naamu mɛ n yɛrɛ conscience y'a yira n na ka fɔ donso bɛn ni nkalontigɛ ye n ye nkalon tigɛ parce que n y'a ɲama gɛn kosɔn n m'a ɲama gɛn siga t'a la n sera n'an wulila naamu n taara kurusalen cɛkɔrɔba tun bɛ ko kɛɲɛ sirima naamu kurusalen kɛmɛ b'a dɔn kɛɲɛ sirima donso kɔrɔ don n taara sɛgɛrɛ n ko n fa sirima nali naamu a ko bɛnkɛ don wa n ko bɛnkɛ don ko mun don n ko ne b'a fɛ ka mali faa mali dun ko ka gɛlɛ i tɛ n bilasira a ko n tɛ se k'i bilasira dɛ naamu i bɛ taa n'i y'a fa ye k'an wele an bɛ taa ku tigɛ ka ɲamalakɛ d'i ma da sɔrɔ n ko bɛnkɛ n bɛ taa fa yɔrɔ min aw tɛ yen sɔrɔ dɛ ni a jɔba i b'i bolo a jɔbɔ di yan a donna so kɔnɔ naamu a ye laada fɛn dɔw di yan ko n'i y'a fa n k'a kɛ tan n k'a kɛ tan n k'a kɛ tan n k'a kɛ tan i b'i ani kɛ tan naamu n bɔra yen kunɲɔgɔn n ye kɔgɔ bɔrɔ fa sogo wusili la ka taa dama ko ala ye garijɛgɛ sogo kana mali k'u dama ko ala ye garijɛgɛ don a rɔ a barika la naamu a y'a gundo fɔ n ye mali faa yɔrɔ di karamɔgɔ bɛ ne la o ye kɛɲɛ sirima ye siga t'a la parce que o de ye gundo di yan ne tiɲɛ n'i ko ɲama ne tun ko don ko ma fɛn k'a la u tun bɛ n faa siga t'o la donc sogo ɲamama a bɛ sogo den na a bɛ sogo bara sogo bɛ tɛ sogo ɲama ye hali hadamaden yɛrɛ ɲama tɛ bɛɛ la o ɲama bɛ dɔw la siga t'a la ka fɔ ɲama sogo tɛ sogo bɛɛ la dɛ sogo ɲamaw de bɛ yen sogo dɔw bɛ yen olu kungo yɛrɛ woloden don o bɛ cogo min na o de don ka fɔ ɲama sogo bɛɛ la ɲama tɛ sogo bɛɛ la siga t'a la ala sago o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ an bɛ taa wula kɔnɔna la n'an b'a fɛ ka taa wula kɔnɔ donkan de bɛ wula kɔnɔ ka taa sogo faga wa n'i bɛ donsoya laada kɔnɔna la walima karamɔgɔ de bɛ ci ka taa sogo faga la n'i bɛ taa wula kɔnɔ n'i ko i bɛ kuma ni yɛrɛ ye naamu ni tiɲɛ kana kuma ni mɔgɔ ye ni tiɲɛ bɛɛ ni taabolo don siga t'a la ne ye donsoya daminɛ k'an to misi gɛn de la kabako naamu filaw bɛ misiw rɔ juma ni ntɛnɛn nɔnɔ bɛ di u ma u ta ye u bɛ t'o feere da sɔrɔ an mun faw ye misitigiw ye an bɛ misi gɛn bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa misiw gɛn juma ni ntɛnɛn kabako ne de ye n t'o la naamu mana bɛ n bolo n bɛ kɛmɛw faga mana yɛlɛ ka t'o la n bɛ wɔlɔ faga naamu o ko a ko nin cɛ bɛna kɛ donso ye dɛ ka t'o la fo ka marifa sɔrɔ ne ye donsoya daminɛ cogo la mɛ k'a fɔ ko kan tun bɛ ne da ayi dɛ kan tun tɛ ne da dɛ ne yɛrɛ ye dagɛ fa kosɔn kan tɛ n da yɛrɛ naamu kabako ne ye dagɛ fa n ye sinsin fa ka tan kɔfɛ kan foyi tɛ n da mɛ n tɛ sɔn k'a fɔ mɔgɔw ye naamu ni tiɲɛ parce que n y'a fɔ bɛ n kɛlɛ tiɲɛ mɛ k'a fɔ ko kan t'a la n t'o fɔ dɛ nka ne kɔni tun bɛ don kungo kɔnɔ ala tun bɛ n garijɛgɛ ne tun bɛ sogo ye da sɔrɔ siga t'a la
a bɛ se ka kɛ an fa ka baara ye komi n'i y'i fa ka marifa ta a bɛ se koli fura min bɛ fa ka marifa la o bɛ se ka tɔgɔ dɔ d'e ma o t'i yɛrɛ ka tɔgɔ tɛ mais k'a fɔ i bɛ don kuma kɔnɔ k'i bɛ nin k'a fɔ o tun tɛ ye mais ni kuma gɛlɛyara dalilu bɛ yen n'i y'o kɛ i bɛ sogo ye kabako n'a gɛlɛyara kɔni i b'o kɛ i bɛ sogo ye i kɔni bɛ mugu ci a la a saya de bɛ ala bolo ni ce n bɛ se ka min f'i ye kɔni y'o ye ala sigi sago a barika la karamɔgɔ tɛmɛnen kɔfɛ n tun bɛ fɛ k'i ɲininka fana aw ni donso ŋɔnifɔ cɛ aw minnu ye donso ye an b'a mɛn k'a fɔ ko donso ŋɔnifɔ la k'olu y'aw furumusow ye kurusi dun bɛ donso ŋɔnifɔ la kurusi bɛ aw yɛrɛ la mun de bɛ na ni o ye ne bɛ se ka n bɔ fili la diɲɛ na kuma na fɔcogo don o tɛ tiɲɛ ye kuma na fɔcogo don ŋɔnifɔla yɛrɛ dɔw bɛ yen o bɛ sogo fa donso t'o fa o ŋɔnifɔ samu ye sogo kuma fɔ a karila ɲɛna ŋɔnifɔ samu a sinsin fɔ a karila ɲɛna a ma sa fɔlɔ balo de bɛ yen samu tun bɛ faali kɛ mais ŋɔnifɔ don ŋɔnifɔla a bɛ kurasi don donsokɛ la k'i bila ko la min man di ye ni bi tɛ k'a fɔ ŋɔnifɔla n bɛ sogo d'i ma n'i m'a di fo n'i ye dugu bila maloya fɛ i tɛ se ka sigi nka mɔgɔ bɛ taa fɔ sugu la k'a fɔ sini bɛ dɛgɛ d'i ma parce que ala ma deli ka wɔlɔ fa a barika gasi t'o la foyi t'a la donso don wa nin ye tiɲɛ donso tɛ ko donso ka yɛrɛ ka taa fɔ ko min kɛ n'i m'a kɛ o tɛ tiɲɛ ye o kabako min fɔ kuma na murujuru dɔ dɔrɔn ŋɔnifɔla kɔni donso muso tɛ ŋɔnifɔla ye o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye mais bonya kɔnɔ ko gɛlɛyara n bolo n'u sera ma ko nin to yen an b'o to yen bonya kɔnɔ n'u ko a ye nin to yen anw ye ŋɔnifɔla a ye nin to yen an b'a to yen kabako komi n'an fana ser'u ma ko la fana a ye nin to yen u b'a to yen o y'an ka ɲɔgɔn gasi sigi ye o ye tiɲɛ nkɔni fɔra o sogo bɛ fa nkɔni ma fa o sogo bɛ fa nkɔni m'a fɔ a bɛ kurasi donsokɛ la ka kuma nege don i la siga foyi t'o la ala sigi so karamɔgɔ tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ se yɔrɔ dɔ ma an ye nin ɲininkali kɛ yɔrɔ caman na n'o ye aw ka bɔlɔbɔ ye donsow an b'a mɛn k'aw bɛ bɔlɔ turu ka bɔlɔ bɔ aw b'a turu kun jumɛn na k'a bɔ kun jumɛn na ka tila tuguni ka ɲɛnajɛ k'a la k'a da darura jumɛn kan i da sɔgɔni ko donso ka bɔlɔbɔ o ye kɔnkuru de ye kabako donso ka bɔlɔbɔ mɔgɔ tɛ dɛ donso mayɔrɔ la kɔnkuru de don n'a fɔra ko bɔlɔ turula kalo kelen kalo fila u b'a sogo dan fɔ nin sogo b'a la nin b'a la nin b'a la nin t'a la nin t'a la nin t'a la ni mɔgɔ fɔlɔ min ka sogo fara o b'a yira ko bɛ tɔw ɲɛ dɔw yɛrɛ la sara tun b'a la an bɛ min kɛ la waati min na b'a fɔ ko koro a bɛ bamanankan la o min fɛn de ye o bɛ d'i ma o bɛ bonya ka d'i ma bɛɛ ɲɛna k'ale koro ta k'ale bɛɛ dan ale fɔlɔ sogo fa kabako min ta cayara min o tɛ min fɔlɔ ye sogo fa donc a bɛ fɔ ko o de passera o ye tiɲɛ bɔlɔtu yɛrɛ kɔrɔ ye kɔnkuru de don o dɔw yɛrɛ ka bɔlɔtu tɛ ka bɔ u bɛ taa sɛ san ka taa di kelen ka wari bɔ ka taa a kɛ ka kungo la tɛmɛ ni tiɲɛ donc kɔnkuru de don a barika la karamɔgɔ tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn fana donsoya sogo faga yɛrɛ a kan ka a daminɛna cogo di donsoya sogo faga yɛrɛ donso ka sogo faga an faw y'a baro ɲɛna cogo min na donsoya tun tɛ yen o fɛlɛbɔ de tun bɛ yen o bɛ kɛ waati min na filɛsi de bɛ yen ani bere ani tama ni kungotaa waati sera donso u bɛ bɔ u bɛ tasuma don binw na ou bien ka bin mɔn ni sogo bɔra u bɛ sogo faga fo ka taa fɛlɛbɔ la o fɛlɛbɔ dugu bɛɛ de b'a kɛ ni dugu duuru wɛrɛ bɛ se ka fɛlɛbɔ kɛ sogo bɛɛ bɛ fa laada b'a la fɛnɛ ni sogo fagara fɛnɛ e min ta ye sogo ye i ɲɛyɔrɔ bɛ d'i ma a tɔgɔ ye fɛlɛ sogo ye u bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ tila i ɲɛyɔrɔ b'o fɛn nɔ fɛlɛ tun bɛ b'o cogo la de kabako min ye donsoya yɛrɛ sigi sen kan donsow taalen fɛlɛbɔyɔrɔ la bingelekɛlaw taara an b'a fɔ o ma ko jadesiw bingelekɛlaw taara f'u kɔ ka dugu bagan bɛ cɛ ka taa n'a ye ci taara fɔ donsow ye wula kɔnɔ k'aw bɛ nin bɛ la ko dugu bagan bɛ taara k'an bɛ don so cogo di an bɛ don so cogo di dɔ ko heyi k'an ka t'u nɔfɛ n'an ye bagan sɔrɔ n'u bagan bɛ segin u ye u nɔbɔ ka taa kun rɔ u kɛlɛla u ser'u la u ni baganw seginna a ko donsow nara donsoya nara nin cogo la k'a fɔ donsow a sɔrɔla nin cogo la kabako u y'a fɔ an ye cogo min na karamɔgɔ tɛmɛlen kɔfɛ an b'a munumunu tuguni an bɛ segin ka na i ka buguda la
n'o ye kongoro fugula min ni a b'aw kunkolo la nafa jumɛn de bɛ nin fugula in na n'a bɛ fɔ a ma ko nafa min bɛ nin fugula la sa dɔ bɛ wuli a kɔnɔ ko kanga o b'a fɔ ko dɔw kama ko tula ɲa ale bɛ tula a bɛ mɔgɔ soki kun na bon n'a y'i soki a bɛ fugula nin ta a ɲin tɛ se ka fugula ban kisi kun n'a ye fugula ta e bɛ bɔ a kɔrɔ skei o b'i kisi bon yɔrɔ dɔw la ni sera ji mɔ ni ji ko gɛlɛya nara ni min fɛn tɛ yen i b'a b'i kun i b'a fa ji la k'i min kabako kunkuru nafa o ye o tɛmɛnen kɔfɛ fana aw ka sogo fagalenw yala bɛɛ bɛ se ka dun wa hali ni tɛ donsoya laada kɔnɔna na sogo o sogo n'a fara bɛɛ bɛ se ka dun a bɛɛ dun fɛn mais sogo kɔni dugu bɛɛ n'a sigi cogo don jamana dɔw kan ni sogo fara parti dɔw bɛ yen u bɛ bɔ a la u fɛ ko tanama mɛnikaw ko tanama dɔw ko bolisogo u bɛ bɔ a la ka taa tobi ka donsow wele ko karisa bɛ ka sogo kuma fa bi a bɛ jɛ k'o dun ka dugu kɛ ɲɔgɔn ye o partiw bɛ yen sogo la bon ni an bɛ donsoya yɛrɛ la sogo kɔ o y'i ba ta ye ba ye jɔn ye i mɛri i woloba n'o tɛ yen i muso fɔlɔ i b'a d'u ma kabako d'u ma o kɔni bɛ sogo la ni sogo fagara a tilacogo sa kɛ a tilacogo tilacogo ye kɔ kɔni y'i ba ta ye kɔ y'i ba ta ye bon n'i y'a sɔrɔ sogo kuma don k'i ye mɔgɔw de wele ka taa sogo ta ka n'a ye k'a daminɛ kan na ka na bila fɔli dɔkolo la a fɔ o ma ko bosola o ye sogo don dasogo ye k'a daminɛ kan na ka na se fɔ kɔ la kɔta la o don dasogo ye n'i ye fɛn min fara o kan o ye bonya ye o ɲɛyɔrɔ o ye dansɔn siga t'a la barika karamɔgɔ tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ fɛn dɔ y'aw bolo file nafa jumɛn de bɛ file la donsow bolo file ye a jɔyɔrɔ jumɛn file ni bi tɛ file tɛ fiyɛ so kɔnɔ gansan mais bi a bɛ fiyɛ so kɔnɔ ko file tɛ fiyɛ so kɔnɔ gansan n'i ye file fiyɛtɔ so kɔnɔ fɛ donso su de bɛ yen k'o tɛ kɛ wula kɔnɔ n'i ye sogo kuma fa n'i t'a fɛ ka mugu ci i bɛ file fiyɛ n'i ye file fiyɛ kanw bɛ yen donso b'a dɔn n'i y'o fiyɛ ko karisa ye file fiyɛ dɛ bɛɛ bɛ yen sɛgɛrɛ siga t'a la a bɛ ɲɔgɔn wele fo ka ɲɔgɔn cogo la ou bien ɲangaramafɛn dɔ y'i la yɛlɛ yiri la n'o ye wara ye aba ni i yɛlɛnna yiri la i ka kisɛ banna ou bien marifa tiɲɛna i yɛlɛnna yiri la i bɛ file fiyɛ o file fɔcogo fana bɛ file la i b'i yɛrɛ bolo file o ni t'i yɛrɛ bolo file tɛ kelen ye kabako ni gɛlɛya bɛ n'i y'o file fiyɛ ni maaw banna u b'u nacogo dɔn parce que n'i bɛ hɛrɛ kɔnɔ n'i bɛ bonɛ kɔnɔ tɛ kelen ye siga t'a la o fana bɛ yen nka n'i tɛ donsoya kadira kɔnɔ i t'o dɔn ne tiɲɛ ala sigirɔ karamɔgɔ tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ fɛn dɔ ye aw bolo aw b'a fɔ ko sɛmɛ i b'a dulon ni donsow kan na n bɛ fɛ k'a dɔn ale fana nafa ye jumɛn ye sɛmɛ ye i yɛrɛ ka défense de ye n'i ye komi tumurifa nana sisan tumurifa tun tɛ yen farafinmurifa n'i ye mugu ci ni a b'a fɛ ka taa n'i ma jisɔn i bɛ murifa da i bɛ sɛmɛkuru k'a tɔ lase sɛmɛkuru ta kun y'o ye a barika dansɔn o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ jurukisɛ fana ye donsow bolo mun kɔsɔn aw ni jurukisɛ bɛ taa wula kɔnɔ jurukisɛ o ye wulajuru ye n'i ye sogo fa n'i y'a boso i b'a siri i bɛ se ka min ta k'a gulu kɛrɛ la i bɛ taama kɛ n'a ye n'i tɛ se min kɔrɔ i bɛ taa k'o to yen mɔgɔ bɛ na nɔfɛ ni tiɲɛ o wulajuru ye dansɔn siga t'a la ale tɛmɛlen kɔfɛ karamɔgɔ an da bɛna se fɛn dɔ fana ma fɛn ni kunbaba tɛ bɛrɛ tɛ n'o ye sɛbɛnden minnu bɛ aw ka fini na nafa b'u la jɔyɔrɔ b'u la aw fɛ aw minnu ye donsow ye ni degun b'a la fana panko kunna ni ka tɛmɛ fɛn o fɛn n'i y'a donsokɛ bolo k'a b'a ka fini na i ka dɔnni sera ma o i ka dɔnni ma s'a ma o nafa b'a la kabako mɔgɔ tɛ foyi kɛ gansan mɔgɔ tɛ foyi kɛ gansan i y'a mɛn fini bɛɛ kɛ sɛbɛn ye o tɛ donso ye o ye somaw ye donso hali ni sɛbɛn b'i bolo i b'a dogo t'a bila kɛnɛ kan parce que cɛya gundo de siga t'a la nka ka sɛbɛn kɛ fini fa bɛɛ la o tɛ donso ye dɛ o ye soma ye ou bien woyima o tɛ donso ye donso hali ni sɛbɛn b'a bolo a b'a dogo de o tɛ bila kɛnɛ kan o ye tiɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ aw minnu ni aw bɛ taa wula kɔnɔ yala ni n ko i ma sisan i ka wula kɔnɔ baro dɔ bɔ n ye don dɔ i ni sogo dɔ karilen ɲɔgɔn na yala i bɛ se ka mana dɔ bɔ n ye wa ni miiri bɛ dɔ la n tɛ se ka foyi fɔ sogoko kan donsokɛ tɛ se ka fɛn fɔ sogoko kan n tɛ se ka fɛn fɔ a kan i ni sogo ma dankari kɛ ɲɔgɔn na wula kɔnɔ ayi donsoya n bɛ fɛn dɔ f'i ye
donsoya nafa ka bon k'i bɛ taa sigi k'i b'i ka kɛlɛ fɔ baro don anw ye bidenw k'an bɔ fili la ka sira dɔw d'an ma ka kungo taamacogo yira an na pour que ka diɲɛ maa bɔ fili la sabula an bɛ yɔrɔnin min na sisan ni kuma diyara n da n b'a fɔ diɲɛ bɛɛ de Mali kɔnɔ yan ne ɲɛ sogo ne ye mugu souvenir ne ɲɛ sogo Mali kɔnɔ ne ye mugu ca bɛɛ dɔ la siga t'a la siga t'a la min sara ma se mugu ca bɛɛ la mais k'a fɔ n b'a fɔ ɲɛ nin kɛ ayi n t'o fɔ siga t'a la an b'an pan ko kunna di ka tɛmɛ ni maa ye an bɛ se min ma sisan o ye siramugu ye mun na donso bɛ yala ni siramugu ye wula kɔnɔ ne tɛ sira min ne tɛ sira nka mun na donso bɛ yala n'a ye wula kɔnɔ u fɛ ayiwa o nege de don a barika mais ne kɔni t'a bi o woro kelen min ni an bɛ woro ye donso bolo woro bɛ jɔyɔrɔ jumɛn de bɛ woro yɛrɛ la woro nafa ye min ye ni sunɔgɔ y'i minɛ i b'a ɲima i ɲɛ jo i ni dɔ fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wula kɔnɔ a nege b'o la n'i y'a d'o ma fana a bɛ diya o ye n'o ka kɔrɔ n'i ye ni delu y'a bolo a bɛ se ka delu d'i ma woro yɛrɛ kama siramugu fana kama siramugu ko bɛ dɔ fana na cɛkɔrɔba don setan ni siramugu d'a ma siramugu jɛya ma a bɛ delu dɔ d'i ma wula kɔnɔ sira bɛ dɔw kun olu t'a min yɛrɛ woro bɛ dɔw fana k'u t'a ɲimi a ɲimiba bɛ sɔrɔ wula kɔnɔ kabako siga t'o la karamɔgɔ tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa aw ka kunsi la yala donso bɛɛ kunsi bɛ kɛ wa walima n b'a fɔ kuma la surunya dɔrɔn marifatigi bɛɛ kunsi kan ka kɛ wa Bamakɔ y'a bɛ kɛ mais anw kɔni fɛ hali n'i ye sogo bɛɛ fa n'i ma ku tigɛ i kunsi tɛ k'anw fɛ ayi fo k'a sɔrɔ i ye sogo kuma de fa i ye ku tigɛ sogo fa i kunsi bɛ kɛ mais n'i m'o fa a tɛ kɛ siga t'a la o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ an b'a fɔ aw ka dɔnsen dɔ ma ko dankɔrɔba ɲanza an bɛ fɛ k'a dɔn dankɔrɔba ɲanza i b'a dɔn k'i to jɔyɔrɔ jumɛn de la ayiwa dankɔrɔba ɲanza Bamakɔ kɛra tiyatiri ye ni tiyatiri tɛ cɛkɔrɔba de kan k'a dɔn cɛkɔrɔba donso cɛkɔrɔba min ye ko caman ye ka ko caman kɛ o de kan k'a dɔn siga t'a la o tɛmɛnen kɔfɛ marasa dun marasa ni mɔgɔ min ni i ye jinɛ fa i bɛ se ka marasa dɔn n'i ye sama fa i bɛ se k'a dɔn n'i ye wariba fa i bɛ se k'a dɔn siga t'a la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ se tana ma tana dɔw ko n'i ye wara kalan fa k'i bɛ se ka tana fana dɔn kabako janjo dun ou bien a bɛɛ ye kelen janjo an ko marasa mɛninkaw ko mais janjo o tɛ donso ye dɛ o somɔgɔw ye n'i kun ye janjo kɔmɛ dɔrɔn o somɔgɔ de somɔgɔw de bɛ janjo fɔ o tɛ donso tɛ janjo tɛ donso ka fɛn ye dɛ janjo ye somako de ye o ye somɔgɔw ta ye o somɔgɔw ta ye d'accord n'o fɔra ni tɛ ten i m'a bɔ i b'a ye dɛ a tɛ lahara kɔnɔ kɛnɛ kan ko don dɛ siga t'a la o bɛ kɛ dɛ an b'a ye fana donso ngɔnifɔla ninnu tuma dɔw bɛ dangaliw ni fɛnw kɛ u ka jurusenw kɔnɔna na i b'a fɔ kuma la surunya la dɔw b'a fɔ n'i ye n ka marasa dɔn k'a sɔrɔ i m'a dɔn k'o kɛ a b'i kɛ tan yala nin kuma ninnu an b'a fɔ ngɔnifɔlaw yɛrɛ ye est ce que a fɛn bɛ k'u la wa donso minnu b'a kɛ k'a sɔrɔ n'a man kan yɛlɛko kuma de don min yɛrɛ b'a fɔ min bɛ k'a fɔ ale yɛrɛ lataganen tɛ ale ka danga tɛ mɔgɔ minɛ o yɛlɛko kuma de don yɛlɛko kuma don karamɔgɔ seginnen kɔfɛ an bɛ para ɲɛ kelen kɛ an bɛ segin an kɔfɛ yala jamana min yɛrɛ ni an b'a kɔnɔ n'a fɔra ko a tu tigɛbaga n'i y'a dugu o dugu ta sigiyɔrɔma 10 i bɛ taa sɔrɔ donsokɛ 9 walima 8 donsokɛ de y'a tu tigɛbaga ye o jamana kelen o kɔnɔ est ce que jamana ɲɛmɔgɔ hakili b'aw la wa Madame Touré ye kumaba de fɔ nin ye n'i ko jamana hakili tɛ donsow la mɔgɔ mɔgɔ y'a f'i ye a tigi ma kuma caman f'i ye jamana hakili bɛ donsow la donsoya bɛ a mɛnna dɛ ka tɔnko de donsoya rɔ tubabu de y'a kɛ ko tɔnko tun tɛ yen tubabu de ye tɔnko de donsoya rɔ a biro fɔlɔ bɛ sigi don min na ne fa tun b'a rɔ biro fɔlɔ sigila 53 1953 papier bɛ n bolo n ka biro le ma ta n b'a yir'i la siga t'a la o biro fɔlɔ min sigira 53 farafin tun t'a dɔn nka a bɛɛ tɛ sɔrɔsiw de ye sɔrɔsi tubabu a bɛɛ tɛ sɔrɔsiw de ye Mali donsoya bunakun kan bunakun kan a tɔn dɛ a bɛɛ tɛ sɔrɔsiw de ye a bɛɛ tɛ sɔrɔsiw de ye baasi 101 ni fɛn ninnu na a bɛɛ t'o de ye sɔrɔsiw de a bɛɛ tɛ sɔrɔsiw de ye Dakar Niger a bɛɛ tɛ sɔrɔsiw de ye farafin tun t'a la ka sibiri tun t'a la quoi n y'a faamu 53 o
u ye bureau numéro 53 le 2 février 53 le 2 février 54 naam Grand Hôtel la à 17h a tɔnsigi wuli o la sɛbɛn ne b'a la t'a sɔrɔ siga t'a la o don farafin damadɔ donna la naamu vie Arjuma Kone Amidala ye Antiyani Keita Cɛmɔgɔ Kulibali Mɔmɔdi Tarawele olu mɔgɔ 4 de kɛra fara civil ye ka don a bureau la kabako naamu bon o ni yɛlɛmaw donna ɲɔgɔn na tubabuw taara naamu bureau ma fago sɛnɛ tun skei mais u ka bureau nɔgɔ tun t'a la dɛ naamu u ka bureau tun ye san kelen kelen u ka article 8 ko san kelen ma dafa ni tile kelen ye ni bureau ma renouvelé ko o kɔrɔ ko bureau tɛ yen t'a sɔrɔ siga t'a la siga t'a la u ta tun y'o cogo ye naamu u taalen kɔ ni Modibo ye fanga ta Modibo bɔra ka an ka cɛkɔrɔbaw wele k'a f'u ye k'u ka yɛrɛ dilan naamu u y'a deli k'a ka fɛn kɛ donso ye a ko n tɛ se ka fɛn kɛ donso kelen ye n b'a kɛ jama de ye o don Samori Kɔnɛ yɛrɛ ye donso ye naamu o senfɛ a ko a ye dilanli kɛ a ka fara ɲɔgɔn kan n tɛ maa kelen dɛmɛ skei ni tiɲɛ u ye papier kɔrɔnin ta naamu ka baara daminɛ ka na se kilancɛ la Modibo ka san 8 kɔnɔ o ma se k'a kɛ siga t'a la donsow ka sɔrɔ kɛra min ye naamu ni 20 septembre sera Modibo kɔni b'an wele a n'a ka gouvernement a bɛ wari di ka misi sɔngɔ di ka misiw san ka d'an ma an bɛ tile 3 défilé min kɛ ka musow ɲɛkɔrɔ ka dɔ kɛ o kɛra donsow ka sɔrɔ ye sɔrɔ ma kɛ donsow ye tun parce que gouvernement sera min fɔ donsow ma sɔn a ma cɛkɔrɔba ma sɔn a ma naamu ka laban ka bɔ yen ka na monnaie créer naamu monnaie créer don min na sɛbɛn cira an ma ko an ka don monnaie kɔnɔ u ɲɔgɔn yelen na Arjuma Kone tɛ taa an ka ciden ye Arjuma Kone taara f'u ye u ko Arjuma Kone hakili to ale tun ye jɔn ye ale banna ko donso ko papier ko tɛ tiɲɛ ye donsoya rɔ ko monnaie k'u sen t'a la a ko n'an ma don donsoya bɛ nimisa dɛ k'u t'a la nka cikɛlaw donna baganmaralaw donna mɔnnikɛlaw donna nka donso kɔni de bɛ k'a accompagner hali bi ko kelen bɛ senna bi mais donso tɔgɔ t'a la an ka mɔgɔw d'i ban kabako n'an gouvernement mɔgɔ t'an na donc an bɛ don fili rɔ ni tiɲɛ gouvernement mɔgɔ b'an na dɛ donsow de ban'u yɛrɛ la naamu ni tiɲɛ o gɛlɛya de donso sɔrɔ donso sɔrɔlen naamu an continuera komi an faw de y'a kɛ mɔgɔ t'i fa jalaki dɛ ayi siga t'o la fo faw commencera ka dɔgɔya naamu comité militaire ka fanga ta olu fana ka laban ka tila naamu ka o papier kelen dilan ka d'u ma ka procédure f'an ye k'an ka taa administration territoriale la sariya sɛbɛn dɔ bɛ yen u ka taa ta k'i conforme o ma u ka dugu o dugu n'a ye maa 100 dafa u ka bureau sigi ka comité sigi ka section sigi ka section sigi ka coordination régionale sigi kabako ko tuma n'o kɛra u bɛ se ka ɲɛmɔgɔ kelen sigi da sɔrɔ siga t'a la u y'a daminɛ daminɛlen ala ka hinɛ fa Bala Sangare la naamu o don o ni colonel Yusufu tɛ télé Radio Mali directeur ministre ye olu de yaala yɔrɔ bɛɛ la naamu u yɛrɛ ka donso ka yamaruya kɔnɔ ka don kuntigi sigi dugu bɛɛ la Kolokani Manden yɔrɔ bɛɛ ka sigi mais u y'a kɛ dalasigili ye papier ma k'a la baara bannen u ko bon ko sisan ka baara dɔ kɛra baara la ko mais k'a ma ban k'a bɛ district sigi a ka région fana sigi ko jɔn bɛ kɛ district ta ye Bakari ko k'ale kɛ district ye ko ka n fa Bala Sangare ko ka région dusukuntigi ye da sɔrɔ u y'o fana fɔ da la papier ɲɛnama ma k'a la ka wele ka sigi u taara Manden Mandenkaw k'u ma ko Bakari a k'e nalonna a k'i ka fanga banna e m'a dɔn k'a fɔ ko région ka bon ni district ye wa ko nin y'i ka fanga bɔ sili la Bala Sangare fɛ pa u ye Bala kɛlɛ u ye Bala kɛlɛ ko Bala bɛ fɛ Bakari ka don yɔrɔ bɔ sa la donc a ma se ka kɛ kabako o fana tiɲɛna ten fo kana Bala fana ban ka na Arjuma Kone ninnu ban mais Arjuma Kone a bɛ lahara mais ne bɛ barika da k'a ye da sɔrɔ ka jo bɛ n'a ci ka tila ka dugu k'a ye a bɛ sa dɔw bɛ na sɛnɛ ka sa a tun taa ne bara a b'a fɔ ko n den a k'i jija dɛ ni mi jija Mali donso ko bɛ na tiɲɛ dɛ i jija dɛ a b'a fɔ n ye document o document bɛ ne bolo ni n b'a fɔ bi ale de y'a bɛɛ di ne ma siga t'a la k'i bɛ nin ta i bɛ conforme ne ma dɛ n'an ma sɔn gouvernement ta ma an ɲɛ yɔrɔ tɛ Mali kɔrɔ dɛ siga t'a la a ko dɔw tɛ mako ɲɛ dɛ ale de y'a fɔ n ye document y'a sɔrɔ ale de bolo ale tɛ ɲɛna ne fana y'o ka kɛlɛkɛ Morifa ye ka t'o la kɔsani na n ye cɛkɔrɔba ninnu nɛgɛ n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement ta ma n ko an k'a lajɛ an ka sɔn gouvernement
n fa Bakari e de ye Mali donsoba ye Ntomokɔrɔbugu da la donsobaya don i ma sigi dɛ mais an jɛnna n'a ye an ka bureau renouvelé i ye ka donsoba ye an ka bureau sigi secrétaire ye ani trésorier ye comme n'a fɔ gouvernement y'a fɔ cogo min na an k'a kɛ ten u sɔnna a don selen a kɛra le 7 juillet 91 o don u ye ɲɔgɔn ye ne kɔfɛ ka ne janfa ko Bakari ko k'i gɛntɔ filɛ ne jawo fɛ ka mɔgɔ b'i place la ni bureau kura sigira ka maa wɛrɛ ka na e kɛrɛfɛ min t'anw ye k'i jawo bɛ fɛ k'i gɛn ka mɔgɔ b'i place la de fɛ u ye ne kɛlɛ ko i ye tiɲɛ dɔ ko k'a taa tɔn dɔ dilan a ko an ka bureau ko tɛ tiɲɛ ye ko an ka bureau tɛ dilan ko bureau ko tɛ tiɲɛ ye o don ni Sabalibugu tɛ u tun bɛ ne ci kabako Sabalibugu de wulila k'i dɔn Sabalibugu ani Torokɔrɔbugu ani Badalabugu ani Kalabankɔrɔ olu de wulila k'i dɔn a ko jawo ye mɔkɛ anw b'a dɔn a fa anw b'a dɔn cɛw tɛ bolo sera mɔya mun k'i bisa ko wa bi tɛmɛnen kɔ anw tɛ se a tu donsoko la tun an bɔlen ye n taara cɛkɔrɔba bara ka na n ka fɛn bɛɛ daminɛ ko bɔn ne bɔra donsoko la a ka fɔ safurula ye a fɔ safurula dan saba k'a y'a ɲɛɲini démocratie bɛ sen na k'a y'a ɲɛɲini n bɔra ye n taara dura mɔgɔw bara ka n'u ɲininka n'a bɛ association créer a bɛ kɛ cogo di o ko taa administration territoriale la n taara se yen a dossier bɛ mɔgɔ min bolo a ko n tɛ se k'a d'i ma dɛ i bɛ wari di n bɛ taa photocopie ka na ko n tɛ se ka da i la k'a d'i ma n ye wari d'a ma taara dossier photocopie ka na n'a ye ka na di ne ma n taara se Kalabankɔrɔ Simo ma ala ka hinɛ la ka taa se Jajamadu ma ka se Fode Watara ninnu ma cɛkɔrɔba ninnu ka se bɛɛ ka fɔ sariya y'a fɔ tan sariya y'a fɔ tan a ko bɔn maa ɲini n bɛ se ka baara kɛ ne sɔrɔla ka maa ɲini mɔgɔ mun ye tɔn dɛmɛ gouvernement tɔn dɛmɛ n'u bann'u ta ma n sera o mɔgɔw de ma olu ye papier in labɛn ka don sariya kɔnɔ an y'a date kɛ le 7 juillet 91 ye mais dossier la donné gouvernement ka reconnu k'a bɔ sur l'officiel ka reconnu o de papier fi bolo nin y'o di Musa de le 3 septembre 91 gouvernement a reconnu bon tɔn nana nin cogo la o n'an ko gouvernement fɛn k'an ye gouvernement fɛn k'an ye dɛ an n'an banna an yɛrɛ la mun de bɛ k'an ye donsow de bann'u yɛrɛ la tant que ne ma fara ɲɔgɔn kan donso gouvernement tɛ se ka an mago tɛ ɲɛ o bon an b'o de gɛlɛya kɔnɔ bon an mana diɲɛ ko o ko daminɛ ko tɔn saba bɛ to naani bɛ yɔrɔ ka tiɲɛ tɛ il faut gouvernement yɛrɛ si bɛ gouvernement ye jalaki yɔrɔ fitinin min ye yɔrɔ kelen pe o gouvernement jalaki de ye gouvernement jalaki bɛ yen dɛ a jalaki bɛ yen parti jeli bɛ Mali kɔnɔ a ka ca dɛ mais mɔgɔ ye min bolo o bɛ dɔn dɛ mɔgɔ tɛ min bolo o bɛ dɔn min ka papier jɛlen o bɛ dɔn min ta ma jɛ o bɛ dɔn mais gouvernement m'o ɲɛɲini a m'o ɲɛɲini ne tɔgɔ ɲɛɲini ma kɛlɛ banna o ka daminɛ Kayi ka taa bila Kidali an ka bureau ye maa 100 ani maa 5 de an ka bureau national maa 100 ni maa 5 bureau national cercle tɛ Mali kɔnɔ an ka bureau cercle min na o tɛ yen wa an sigilen Bamakɔ yan an n'a bɛɛ bɛ kuma diɲɛ don o don an dɔw yɛrɛ Mali kɔnɔ ni gouvernement ye anw lamɛn bingali min bɛ kɛ wula kɔnɔ a bɛ ban sɔrɔsiw sigilen bɛ dugu mun na u tɛ kuma o dɔn u ka kan kɔnɔ mais anw kelen bɛ o kuma bɛ yala k'a ban kana a kojugu na fɛn bɛɛ dɔ k'a ban n'anw kolandenw don an kana se ko wɛrɛ la mais nafigiya kɔni an bɛ se k'o kɛ k'a fɔ a ye taa ni u bɛ nin yɔrɔ masini na an bɛ se k'o kɛ dɛ mais ni gouvernement i mago b'anw na dun ɲininkali bɛ yen ɲininkali bɛ yen dɛ ko an dɔw wɛrɛ bɛ yen koyi o dun ko k'aw de ye jamana in sarasi fɔlɔw ye an y'a sɔrɔsi fɔlɔ ye kunun kɛ hali bi fana an b'a laminɛ mais an bɛ min fɛ o de ma kɛ mais aw bɛ fɛ gouvernement ka mun de kɛ sisan an bɛ min fɛ ka mobili d'an ma an bɛ wuli ka sensibilisation kɛ wula kɔnɔ k'a fɔ bon an ka gouvernement de ma k'a kɛ tan k'a kɛ tan k'a kɛ tan an de b'o de fɛ i jawo i b'o de fɛ siga t'o la gouvernement y'a di dɛ IBK y'a seko kɛ ko k'a kɛ mais a ka mɔgɔ di ban a ka mɔgɔ di ban parce que janfa donna ko janfa ye mun ye parce que tɔn fila ko de y'a kɛ ko n'a dira ma ko dɔ n'a fɔ a ko dɔ fana bɛ yen o baara ye wa o ye baara ye o tɛ baara ye min taara fini ka yɔrɔ o fini kun kelen min ma taa o fini kun kelen o bɛ taa tabali ye an bɛ baara min na Mali kɔnɔ
donso bɛ baara min na Mali kɔnɔ a tɛ se ka ɲɛfɔ dɛ ne bɛ yɔrɔ dɔ bɛ Idrissa tɛ anakima ko ne t'a donso ko de ye siga t'a la n bɛ baara min kɛ n b'a kɛ donso de ye anakima ko tɛ dɛ hala ma mɛn fɔlɔ n taara armée légère la n bɔlen Burukina n taara u fɛ yen n bɔlen Laginɛ n taara sani ka taa n bɛ taa papier yir'u la ko n bɛ taa n ma na n bɛ contrat k'u ye n ko ma ko a tɛ tɛgɛ ko minɛn di yan u ye kelen ta ka di yan n ko tɔn 3 de bɛ yen ni a fɔra ko kelen tɛ fɛn dɛrɛ ne ma tɔw tɛna fɔ ko a ye janfa kɛ o ye tiɲɛ aa ko nin ye tiɲɛ ye a ko a taa n b'a fɔ faama ye n taara u ye n wele ko n k'u wele n y'u bɛɛ wele tɔn 3 bɛɛ ka mɔgɔ tun bɛ yen yanki tun bɛ yen bɛɛ tun bɛ yen o taalen ko ko nin dira an ma n ko yanki a tila n bɛɛ biri nun na u y'o tila safinɛ carton 4 u y'o tila u ko problème bɛ yen n ko mun ye problème ye a ko tɔn 3 palan ye palan 5 ye ji bɛ kɛ min kɔnɔ ko bɛ tila cogo di n ko problème bɛ taa min an t'u deli koyi an y'u deli u se min ye ka d'a ma u seko de ye bon kɛlɛ banna fédération aw ka fila ta kɔsɔn de sanu ka fila ta kelen dama mɔ b'an bɔ ne y'a taa n sigira n'a ye n'a y'a sɔrɔ bi ko mobili b'an bolo ko an bɛ se k'a baara k'an sago la walahi tiɲɛ dɔ bɛ kɛ sɔrɔsiw ka tɛg'u kun parce que n'anw y'a mɛn k'a fɔ k'an ka nsaramu yɛrɛ kɛlɛlaw ka daga la a bɛ digɔn na ka taa se degré min na ala de b'a dɔn parce que a man ka kɛ a man ka kɛ n'i sigira dugu o dugu la i diɲɛ dugutigi ka ɲɔgɔn dɔn i donso ka ɲɔgɔn dɔn mɔgɔ jugu bɛ yen dɛ nka bɛɛ man jugu han bɛɛ man jugu dɛ tiɲɛni o tiɲɛni bɛ kɛ nsaramu na sirada la sani k'a kɛ don kelen dɛ u bɛ kɔɲɔgɔn k'a préparé de kabako bon anw ninnu ka donsow fɛ an bɛ ko kalama dugu dɔw bɛ yen ni dugu jɛra sɔgɔmada fɛ u bɛ taa dugu donnaw filɛ n'u ye sabarinɔ kura ne ye sabarinɔ dɔ ni sabari tigilamɔgɔ tɛ yan dɛ u b'a ɲini fo ka na don du min kɔnɔ kabako o bɛ yen mɛ k'a fɔ ko sigira tugu tɛ ɲɛ ye i ɲinɛ yɛrɛ ko u bɛ dankɛrɛ la dɛ an bɛ min fɛ an kɔni a ka d'an ye gouvernement ka mobili yan a ka mobili d'an ma vraiment an ka se ka an fɛnɛ seko ni min ye an fɛnɛ ko kɛ jamana ko la mais aw yɛrɛ wulila ka se gouvernement ma k'u ɲininka yala u bɛ se ka aw dɛmɛ taabolo min ni hakilina min b'aw la pour que aw bɛ se ka baara in kɛ taabolo dan ye papier cili ye ka papier ci i da ye papier cili ye n'i y'a ci jamatigi ma a dun y'a sɔrɔ fɛnɛ a ko a ye nin kɛ n'u m'a kɛ dun ɲininkali bɛ yen an ma jigin président la président seko kɛ dɛ an ma jigin président na dɛ an ma jigin a la dɛ a ye seko kɛ dɛ ne tiɲɛ an ma jigin a la dɛ ka fɔ an jiginna président na an ma jigin a la dɛ mais min kan ka kɛ olu t'a kɛ anw ka nin tɔnba nin san 30 kɔ an bɛ baara la jamana ye n'a fɔra ko mobili kelen ko ma se ka di anw ma e b'o faamu cogo di a kuma ka ca wa don o don ne da bɛ kuma la naamu ne tiɲɛ diɲɛ de kɔnɔ ne bɛ wuli ka fɔ ko de bɛ nin yɔrɔ sinɛ a kan ka fɔ yɔrɔ min na n b'a fɔ ye o ye tiɲɛ diɲɛ de kɔnɔ fɔ a ko dɔ ka yan a kan ka fɔ min ye n b'a fɔ o tigi ye wa nkalon tɛ fɛnɛ u tɛ nkalon tigɛ siga t'a la a kɔni ka d'an ye gouvernement k'an dɛmɛ koyi dɛmɛ min fɛnɛ don an tɛ dɔn fɛn fɛ dɛ an bɛ ko de fɛ a bɔlen kɔ ye fɛnɛ an b'a ɲini gouvernement fɛ a ka donso bila ministre environnement ka bolo kan an ni environnement ani sécurité de kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an tɛ dɔnkɛla ye dɛ an tɛ tati bɔla fɛnɛ an walɛri ka bɔ dɔw ma an tɛ tati fɛnɛ bɔ ala sigi sago barika karamɔgɔ waati bɛ ka taa dɔɔni sabula heure 1 ɲɔgɔnna si de b'an bolo bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ ka donsoya kɔnɔna la n'a tɛ k'i ma baasi ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yala i sera ka yaala kosɛbɛ wa donsow ka taabolo kan ka taa cɛw kɛ Mali kɔnɔ bi Kaye mara Kaye cercle 7 de donna bɛɛ kɔnɔ n ka bureau b'a bɛɛ kɔnɔ hali bi sigilen bɛ se k'u bɛɛ wele n'u bɛ kuma daa sɔrɔ siga t'o la Kaye cercle 7 ye Kulukɔrɔ cercle 7 fɛ n'a ɲɛmɔgɔ bɛ se ka kuma kan sigilen to yen fɛ ka bureau la yan daa sɔrɔ siga t'a la Sikaso fɛnɛ b'o cogo la Segu bɛ ten Muti bɛ ten hali Kidali an ka mɔgɔ Kidali daa sɔrɔ an ka mɔgɔ min bɛ yan ko Tamaseki de don daa sɔrɔ siga t'a la hali yɔrɔ la daa sɔrɔ Segu wɛrɛ bɛ ten an ka mɔgɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ siga t'a la mais ne ka taali ni caman bɛ yen nɔ sogofa taaliw tɛ dɛ ni u ye gɛlɛya sɔrɔ dɔrɔn ne bɛ wele ni wele an bɛ taa an bɛ se gouvernement ma gouvernement kɔni an bɛ barika da gouvernement fɛnɛ ye an tɛmɛtari mɔgɔw ye an bɛ barika d'u ye gɛlɛya si man ka mɔgɔ sɔrɔ ka fɔ wuli ka s'u ma ka fɔ nin bɛ yan n'u m'an dɛmɛ tiɲɛ la an b'o barika da u ye an m'o kɛ gouvernement ye dɛ siga t'a la an m'o kɛ gouvernement ye siga t'a la
y'a mɛn an tun jiginna mɔgɔ min na kosɛbɛ o tɛ nsaramu falen tun kɛra donsow ye n'u ye donso ka sira fɛ ko marifa papiye bɛ min an bɛ papiye dilan wa kuma caman an tɛ papiye dilan kuma ka ca ni kɔnɔ bɛnna ka marifa papiye dilan an dun taala marifa ye naamu an bɛ papiye bɔ min ɲininkali bɛ yen fa de bɛ marifa sa ko k'a kɛ kɔnɔgɛn n'a ye fa tɛ ci kɔnɔgɛn den de bɛ kɔnɔgɛn n'o minɛra k'o t'o tɔgɔ la ko a bɛ dilan an tɛ papiye dilan gouvernement ye marifa papiye dilanli a y'a interdit ka marifa sanni ko interdit ka kisɛ dali ko interdit mais tarifege bɛ don gouvernement ma se k'o bali ɲininkali bɛ yen naamu gouvernement y'a bali wa kabako donc an bɛ min fɛ naamu u ka yanki yamaruya a k'a ka kisɛ marifa feere dans son siga t'a la ka yanki ka papiye u y'a bɔsi a la u k'a ka autonomie segin a ma a k'a ka kisɛ feere a ka na marifa nacogo la an ka taa sariya fana kɔnɔ dans son et puis a bɛ mali donso bɛɛ dɔn y'a mɛn a bɛ dɔn o bɔlen ko ye k'a ɲini gouvernement fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an ka identification kɛ donsoko la dɛ ka donso bɛ identifier k'a dɔn naamu o ye tiɲɛ Côte y'a kɛ o Laginɛ y'a kɛ o Burukina y'a kɛ o Mali de m'a kɛ siga t'a la n y'u caman ta ye n ye nin jamana caman yala caman ta ye identification ka kɛ bɛni n'aw kɛ sisan lafiya bɛ kɛ marifa min bɛ mɔgɔw bolo ni papiye t'u la an ka papiye k'u la papiye min kɛra o t'a tigi sɔrɔlen yan siga t'a la e n'a tigi dɔn siga t'a la mais aw tɛna se k'o bali an ka marifa minɛ anw na ko papiye t'a la mais juge tɛ Mali kɔnɔ marifa tɛ min bolo a ka so kɔnɔ yɛrɛgɛrɛla kama awa o ministre tɛ yen marifa tɛ min bolo a ka so kɔnɔ ko yɛrɛgɛrɛla siga t'a la olu min ye so kɔnɔ anw ye wulakɔnɔfɛn ye n'a ma yɛrɛgɛrɛ an b'a kɛ cogo di n'a fɔra ko n ye tɛmɛ an ka marifa ye o k'a lajɛ dɛ siga t'a la tubabu ye ko nɛgɛ kojugu dɛ naamu sani tubabu kana anw tun bɛ kisɛ dilan an bɛ marifa dilan an bɛ kala dilan an bɛ biye dilan hali ni tubabu fa bɔra bi an bɛ se k'o fa siga t'a la marifa dilanla b'an bolo n b'a dilan tubabu tɛ se ka foyi dilan marifa ne tɛ se ka min dilan n bɛ se ka min f'i ye o naamu barika o tɛmɛnen kɔfɛ gɛlɛya kɔfɛ hɛrɛw bɛ yen hɛrɛ minnu ni a kɛn bɛ k'i yɛrɛ nisɔndiya aw ka wula kɔnɔna la sabula an ka baro bɛ wula de kan walima ni hɛrɛ min bɛ se ka ta ka kun ɲɛsin wula ma yaasa wula yɛrɛ bɛ se ka lakana wula bɛ se ka basigi ni bɛ se k'i da don yɔrɔ fana na k'an ka donsodenw ni k'aw bilasira bi ala i ka yamaruya kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan salon ko anw ye kɛlɛ kɛ salon babilen ni yiri tun bɛ ka b'a tigɛ la kabako ne taara tɔnsigi la yen dugutigi y'a fɔ don min na ko dugutigi ma ko bon ne bɛ se ka ne kɛlɛ kɛ donsow tɔgɔ la nka dugutigi y'a yɛrɛ ka yamaruya papiye de sɛbɛn k'a sɛbɛn ka hali n'a ma tape mansin na k'a fɔ a ka yiribantɔ tigɛla yiritigɛlaw fɛ a kana di yan ni mun b'a ye o ye a dilan ka na ka na papiye di yan a kan ka ci yɔrɔ min na n y'a ci ye tile saba o taara mɔgɔ bɛɛ minɛ yɔrɔ bɛɛ bi yiritigɛla tɛ yen mais tile filanin na yɔrɔ dɔ bɛ bɔlen na yiritigɛlaw bɛ yen parce que a fɔra n ye kunun mais k'u ma k'u ka taa ɲɛɲini fɔlɔ k'a dɔn ni tiɲɛ de don an kana faux renseignement di ni mɔgɔ darila kana faux renseignement di ni bi renseignement di a k'a sɔrɔ tiɲɛ de don a ka fɔnde quoi a kana kɛ nkalon ye k'a fɔra a ye kunun ko yiritigɛlaw bɛ bɔli kɔnɔ ko yɔrɔ dɔ bɛ yen k'u bɛ yen anw bɛ yɔrɔ min na anw tɛ se k'o fɔ a la koyi anw ta ye ka kungo lakana kungo yiri a n'a kɔnɔfɛnw ani hadamadenw ani niw o n'u bolofɛnw anw ta y'o ye k'o lakana an ka tɔn yɛrɛ dilan o kama wa donso yɛrɛ fana y'o bi sogofa tɛ bilen dɛ an m'a fɔ sogo tɛ fa dɛ mais sogofa tɛ bilen dɛ sisan ta yɛrɛ lakana ye karamɔgɔ tɛmɛlen kɔfɛ waati korona dɔɔni n tun bɛna f'i ye duwawukan laban min b'i bolo donsoya bunako kan ani diɲɛ yɛrɛ bɛ dɔnse min kan bi n'o y'a bana jugu an'an ka jamana basigibaliya ye duwawudon min b'i bolo k'a d'a kan mali donsow tɔgɔ la somaw tɔgɔ la dɔnni dungew tɔgɔ la i da sɔgɔni ko banako min filɛ nin ye diɲɛ taala don bana ni a tun b'anw fɛ yan kɔrɔlenw an tun b'a tɔgɔ de dɔn et puis fura b'a la fɛnɛ parce que mɔgɔw y'a fɔ an ye a farafin furaw bɛ yen mais n'i y'a fɔ dɔgɔtɔrɔ kɔrɔ i n'u bɛ bila ɲɔgɔn na u b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ka wulakɔnɔdugu bɛ yen n'an y'a fɔ u b'a fɔ k'an b'u kunna ko tiɲɛ tɛ banakɔrɔ o mɔgɔ bɛ yen dɔɔnin bɛ yɔrɔ mara la a ko jawo ye ko i b'a fɔ i ka mɔgɔw ye ko i bɛ yiri dɔ f'i ye k'a fɔ bɛɛ k'i tobi k'i kɔ n'i tobi kɔlɔbana in t'i minɛ n ko ye mun yiri ye kabako a ko i b'a f'u ye naamu u b'a fɔ yiri ma ko m'a dɔn yiri dɔ bɛ wula kɔnɔ ani kɔrɔmɔ in bɔlen ɲɔgɔn na
a tɔgɔ di mankana ko mankana kuru 4 gele kuru 4 i b'a kɛ k'i kɔlɛ ko n'i kɔlɛ ka ji min ko bana t'i minɛ a k'a fɔ mɔgɔ ye n ko y'a mɛn wa ne y'a fɔ mɔgɔ min ye ne t'a mɔgɔ hakɛ yɛrɛ dɔn mais o ye baro ye farafinfura don baro don cɛkɔrɔba y'a fɔ ne ye a si bɛ san 90 bɔ wa n y'a fɔ mɔgɔ fana ye n yɛrɛ y'a kɛ fana o bɔlen ko ye n bɛ dugu kɛ sani ka se dugu ma n b'a ɲini Mali donsow bɛɛ fɛ an ka kɛ donsoya ye an ka politiki bila an ka fɛn ɲini bila an ka nata bila an mɔkɛw ye baara min kɛ ka sa an ka n'o kɔla nɔgɔ an ka fɛn dɔ dilan an taalen kɔ dɔw fana k'a ta an kɔ cɛkɔrɔba dɔ y'a fɔ an ye jijɛni ko Kɔnɛba Tarawele a ko n denkɛ a ko donsoya ye fɛn kelen pe ye n ko mun don a ko sabara kelen kurusi kelen bloki kelen fugula kelen ko donsoya y'o de ye wa n b'a ɲini Mali donsow fɛ an ka kɛ nin ye an ka kɛ nin ye kurusi kelen bloki fugula kelen an ka k'o ye ka da kelen fɔ da kelen fɛ an ka ɲɔgɔn kɔ kuma dabila an ka janfa dabila o bɔlen kɔ an bɛ dugu kɛ jamana yɛrɛ ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi n'o ye fitina ye ala ka fitina ɲɔni ala ka fitina ɲɔni ala ka fitina ɲɔni bɛɛ sago tɛ se ka kɛ mun sago kɛra an bɛ dugu k'u ye mun sago ma kɛ u kana dimi u ka dɔw bɛ na hakɛto bɛ ka sɛbɛn Mahamadu abarikala Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna farajɛla i ka dɔn an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka aw waliɲuman dɔn an tun ye wele bila an ka belebele min ma bi u kama Jawoyi Tarawele ale de tun nana ka na donsow dɔnni dunge kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen an kanubaw farafinna kɔnɔ farajɛla kɔnɔ ka na aw bɛɛ lajɛlen ni ka na aw baro bi aw ka yamaruya kɔnɔna la ani an ka donsoba olu ka yamaruya kɔnɔ an b'a fɔ ala ka waati wɛrɛ yira an ni aw la ni ala m'an fa ala m'an ko ladɔn waati nataw kɔnɔna la aw ni belebelew caman u bɛna baro kɛ ni studio ba kelen kɔnɔna la an ka donsoba olu ka yamaruya kɔnɔ aw dansɔgɔ aw ni ko merci